Kanu kisa fɔlɔ dugumakolo in kɔ sanfɛla la tariku la, u b'a fɔ mɛlɛkɛw tumana min na u ye ɲininkali kɛ, u ye Adamu ɲininka yala i bɛ Hawa fɛ wa? Ko ko awɔ, ko ale b'a fɛ. Nka Hawa ɲininkara k'i bɛ Adamu fɛ wa? Ko ko ayi, ko ale t'a fɛ. K'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la Adamu kanu bɛ Hawa la, Hawa kanu in tɛ Adamu na. Tumana min na Adamu ni Awa jiginna ka na dugumakolo in kɔ sanfɛla la, Adamu tun kɛra tun bɛ Awa ɲini tile fɛ, su fɛ a b'a da ka sunɔgɔ. Lakin Awa ale tun bɛ Adamu ɲini su fara tile kan de ye, k'a sɔrɔ a ma sɛgɛn wa a ma saliya. Tumana min na u kɛlen ka ɲɔgɔn ye, Adamu ko Awa ma, ne tun b'e ɲini tile fɛ, su fɛ n bɛ n da ka sunɔgɔ. Nka Awa ko ko ale tun tɛ ka Adamu ɲini yɛrɛ, k'ale tun sigilen bɛ ka Adamu kɔnɔ de, ko fo a ka n'a ma. Nin ye muso ye, depuis a ka ɲɛnamaya fɔlɔ la, fɛn fɛn b'a dusukun na, a b'a bɛɛ de dogo, k'a sɔrɔ a hamiba de bɛ e la. E ka d'a ye kojugu wa e kanu b'a dusukun na, a yɛrɛ de b'o dɔn, k'a sɔrɔ a kanu o tɛ e dusukun na. Nin yɛrɛ de ye muso ye. Adamadenw, depuis muso ka danni fɔlɔ la fo ka n'a kɔrɔbaya, a ka fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ dogo. Nin yɛrɛ de ye muso ye. I kana kiti k'a kan a ka kuma la, i kana kiti k'a kan a ka kɛwalew la, a ka bonya o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen.